aw minnu bɛ ka bi Mali filɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'a fɔ ɲɛna sa k'aw ka bisimila bi Mali ka don kibaruw kɛnɛ kan. Ayiwa bi ye tarata ye décembre kalo tile 17 san 2024 yan'an ka don kunnafoniw kɔnɔ a daɲɛ kumabaw filɛ nin ye. An b'a daminɛ anw yɛrɛ fɛ Kati yan kɛrɛnkɛrɛnnena commissaire min ni a filɛ nin ye RMA kɔnɔ n'u b'a wele ko DG Arrondissement o commissaire Bakari Lassana Keyita ani a ka dangan Alassane Traoré u ye tɛgɛ da maa 4 kan maa 4 min n'u ka baara tun ye ayiwa ka sira tigɛ maaw la ka marifa ja u la ka bolofɛnw bɔsi i ka dɔn k'a fɔ u ye tɛgɛ da u kan maa 4 kofɔlen u tun ye so dɔ ta u tun bɛ Kati kɔkɔ an bɛ don min ko bi u bɛ lasago kɔnɔna na kiribulon maaw ka bolo kan. N'an bɔra yen an b'a dɔn k'a fɔ minisiri min bɛ an ka jamana kɔnɔna min ɲɛsinnen don lakana ani adamadenw kɔlɔsili ma i k'a dɔn k'a fɔ a ye taabolo dɔw sigi carte nationale d'identité biométrique sécurisée a ye sɔngɔ dɔw sigi o la ni Ala sɔnn'a ma. Aw minnu bɛ ka bi Mali filɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw bonya bɛ kɛnɛ kan nin ye bi Mali ka kunnafoniw waati selen ye ayiwa bi ye araba ye décembre kalo tile 18 san 2024 aw y'a bisimila bi Mali ka kunnafoniw kɛnɛ kan maa min na lase aw ma Bakari Kulubali yan'an ka don kunnafoniw kɔnɔ o daɲɛ kumabaw filɛ nin ye ka ɲɛsin aw ma. An b'a ladɔnniya k'a fɔ kunun tarata décembre kalo tile 17 san 2024 ka kɛ ni Mali farajɛ fanga jamana ɲɛma n'o ye général d'armée Assimi Goïta ale bɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin jamanadenw ma dɛmɛ taara ka ɲɛsin Kati cercle a lujuratɔw ma a kɛra kunun tarata décembre kalo tile 17 2024. N'an bɔra yen walasa ka wulikajɔ kɛ Kɛnsanbugu ale ni a lamini a bɛ se ka lakana cogo min na i ka dɔn k'a fɔ Kɛnsanbugu polisiw jɔkun kelen kɔnɔna na u ye tɛgɛ da wabɔ maa 7 kan ni Ala sɔnna an da bɛ se o ma k'o walawala aw ye. O tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ minisiri min an ka jamana kɔnɔna na min ɲɛsinnen don an ka sɔrɔdasiw lakanani ma ani sɔrɔdasikɔrɔw ka koɲɛ i ka dɔn k'a fɔ n'o ye ayiwa i ka dɔn Sadio Kamara ye ayiwa i ni min ka kan i ka dɔn k'a fɔ ale ye o baara dɔ kɛ n'o ye waleɲuman dɔ ye 2024 kɔnɔna na. O tɛmɛnen kɔfɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ CNT n'o ye Conseil national de transition i ka dɔn lajɛ dɔ kɛra yen nɔ o ye ka se ka ayiwa maa dɔw fana waleɲuman dɔn u ka baaraw kɔnɔna na. N'an bɔra yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ Mali premier ministre n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye i ka dɔn ale ye taama kɛ ka taa baarakɛlaw ka lafasatɔn jɛkulu o jabala la n'o ye INTM ye an da bɛ se nin bɛɛ lajɛlen ma. O kɔfɛ an ka kɔkan kumanaw la an bɛ taa Faransi jamana kɔnɔna na ka kɛ n'u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ i ka dɔn Nicolas Sarkozy o nɔ don bɛ kɔsa in na an n'o danɛlɛ ka ɲɛsin aw ma nin ye kunnafoni daɲɛ kumabaw ye sɔɔni an bɛ don a kɔnɔ ni ka walawala ka ɲɛsin aw ma aw y'a bisimila bi Mali ka kunnafoniw kɛnɛ. I n'a fɔ an y'a jira aw la cogo min na ka kɛ ni Mali farajɛ fanga maa ɲɛma o ka walew ye ka ɲɛsin jamanadenw ma n'o ye dɛmɛ nasiratigɛ ye général d'armée Assimi Goïta i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ dɛmɛ dɔ taara ka ɲɛsin Kati cercle a lujuratɔw ma o dɛmɛ ninnu na min bɛ tali kɛ motow la ani balo olu tun bɛ olu la a kɛra ka kɛ ni jamana ɲɛma ale ka dɛmɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma n'o ye son excellence général d'armée Assimi Goïta ye o min ye Mali farajɛ fanga ɲɛma ye kunun tarata décembre kalo tile 17 2024 awa moto sen 3 n'o ye tricycle ka taa se balow ma ani fɛn wɛrɛw o taara ka ɲɛsin maa minnu bɛ ni Ala ye lujura kɛ u garisɛgɛ ye ka taa ka ɲɛsin olu ma Kati cercle kɔnɔna na nin wale in a bɛɛ hukumu kɔnɔna na o ye san o san lujuratɔw tɔgɔ la don min ni o bɛ kɛ ayiwa san o san décembre kalo tile 3 a kɛra ka don hukumu kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ in yɛrɛ a ɲɛma tun bɛ maa min bolo o ye ladiriba kɛrɛnkɛrɛn min bɛ jamana ɲɛma la n'o ye conseil spécial ye awa i k'a dɔn k'a fɔ a ɲɛma tun bɛ ale bolo Agibu Danbele awa o tɛmɛnen kɔ baara ninnu kɛra Kati commandant ka baarakɛyɔrɔ o da la ne ye préfecture ye awa maa caman tun b'a kɛnɛ kan Kati préfet Aruna Jara ale tun bɛ yen ka taa se ayiwa Kati mairie i k'a dɔn k'a fɔ maa min ɲɛsinnen don baaramisɛnw kunnafoni kow ma n'o ye Zanga Dawe ale tun bɛ yen fo ka taa se ayiwa lujurabatɔw ka jɛkulu bɛ Kati cercle kɔnɔ o ɲɛma ale fana tun bɛ a kɛnɛ kan awa fo ka taa se ayiwa jɛkulu min bɛ an ka jamana kɔnɔna na mun ɲɛsinnen lujuratɔw ma olu ka ɲɛma madame Atuma Gaku ale tun bɛ yen awa CNT tɔgɔ la fo ka taa se maa caman ma ladaramaw ka taa se diinɛmaw ma olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan n'i y'a ta k'a lajɛ
fɛn min taara ka di karisa lujuratɔw ma ni moto ani balo b'o la awa moto sen saba o ye tan ye i k'a dɔn o taara ka ɲɛsin awa lujuratɔw ma awa min bɛ tali kɛ ayiwa kit alimentaire la awa min bɛ tali kɛ o 100 bɔɲɔnko la o taara ka ɲɛsin u ma o 100 na fɛn minnu bɛ a kɔnɔna na o ye malo bɔrɔ ka taa se ɲɔ bɔrɔ ɲɔ kilo 50 bɔrɔ ani awa tulu 20 litiri n'o ye litiri 20 bidon o bɛ a la ani macaroni fo ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ awa fɛn caman ma minnu yɛrɛ dilara Union Malienne des Aveugles fɛ n'o ye an ka ɲɛfiyɛmatɔ o ye baara dɔw kɛ o minɛn dɔw taara ka d'u ma awa conseil spécial min bɛ jamana ɲɛmaa kɛrɛfɛ n'o ye Agibu Danbele ye ale hakililajigin kɛ k'a jira k'a fɔ ko nin hakilina in k'a bɛ don hakilina min kɔnɔna na o ye ka se ka kɛrɛfɛdɛn o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na a taara k'a da maaw tulo kan k'a fɔ ko nin wulikajɔ min filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ kɛ san o san décembre kalo tile 3 san 2000 a bɛ kɛ san o san décembre kalo kɔnɔna na awa kabi jamana ɲɛmaa kɔni nana ko san o san décembre kalo la a bɛ nin baara in kɛ ka ɲɛsin ala ye lujura don maa minnu garisigɛ la ka ɲɛsin olu ma o la min bɛ tali kɛ fédération locale des personnes vivant avec un handicap o ɲɛmaa min bɛ Kati n'o ye Modibo Dunbiya n'u k'a ma ko Julio ale fana ye a ka waleɲumandɔn ta ka ɲɛsin farajɛfɔga ma ɲɛmaa ma ka d'a kan ko a ye baara caman kɛ ka ɲɛsin o lujurabaatɔw ma Mali jamana kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ sa ala ka san nataw ala k'o yira an bɛɛ lajɛlen la. N'an bɔra yen an bɛ taa Bamakɔ 15 mugu k'a ladɔnniya k'a fɔ ayiwa wulikajɔ k'o kɛ ka se ka lakanabaliya kɛlɛ 15 mugu mara kɔnɔna na awa commissariat min bɛ tile dɔgɔkun kelen kɔnɔna na u ye tɛgɛ da wagabɔ maa 7 bɔɲɔnko kan n'i y'a ta k'a lajɛ commissariat min bɛ 15 mugu olu kɔni wulilen don k'u jɔ walasa Bamanci jɛkulu n'o ye ayiwa walijugukɛlaw ye o bɛ se ka bɔ an senkɔrɔ cogo min na ɲango san laban waati ninnu na o la o wulikajɔ k'u bɛ kɔni bɛ k'a kɛ commune D o fa bɛɛ lajɛlen bɛ Bamakɔ kɔnɔna na ɲango o ye yɔrɔ ye yɔrɔ min ni sɔrɔ bɛ se ka kɛ nin nɔ kosɛbɛ o la o hakilina in o bɛ bila minɛn min kɔnɔna na o ye an ka jamana ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka mara ɲɛmaa minnu ɲɛsinnen don lakanako ma Mali kɔnɔna na o de ye hakilina min ta walasa adamadenw ani bolominɛw u bɛ se ka taa ka segin kɛ cogo min na lafiya ani basigi kɔnɔna na o de kɛra sababu ye o wulikajɔ 15 mugu polisiw fɔ o kɛra sababu ye ka wagabɔ caman bɛ yen nɔ ka tɛgɛ da olu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya maa 7 minnu yɛrɛ ni u tun bɛ baara cɛjugu la sigida in kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya maa dɔ bɛ yen min tun bɛ awa daw kari ne ka maaw faa o minɛna u fɛ décembre kalo tile 13 2024 o tɛmɛnen kɔfɛ maa dɔ fana bɛ yen nɔ min kɔni ye dɔrɔgu baarakɛla ye ale bɛ dɔrɔgu suguya bɛɛ lajɛlen kɔni feere awa kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔrɔgu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko lɛbɛ ayiwa ale yɛrɛ tun ye awa ɲɛmaa de ye i k'a dɔn k'a fɔ tɛgɛ dara ale kan décembre kalo tile 14 2024 o tɛmɛnen kɔfɛ maa wɛrɛ bɛ yen nɔ minnu fana bɛ maaw ka dakari awa ni ka u ka fɛnw ta tɛgɛ dara o fana kan o kɛra décembre kalo tile 17 san 2024 n'o ye kunun tarata ye o la k'a tɛ tɛmɛ dɔgɔkun kelen kan nin wulikajɔ 15 mugu polisiw fɛ a kɛra sababu ye maa 7 ni ka tɛgɛ da o kan maa 7 in ka baara tun ye baara cɛjugu ye faliw ani dakariw ka bin maaw kan ka se ka ani dɔrɔgu ko ka se k'o kɛ 15 mugu kɔnɔna na nka tɛgɛ dara ninnu bɛɛ lajɛlen kan commissaire yɛrɛ a ɲɛmaa bɛ commissaire divisionnaire Isa Sangare ko maa don a masumalen don nka a ka wulikajɔ o fanga ka bon walasa ayiwa lakana bɛ se ka sabati cogo min na a ka mara kɔnɔna na adamadenw ni bolominɛw u se ka lafiya kɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnen na i k'a dɔn k'a fɔ 15 mugu k'o ye sigida kɔrɔba ye Bamakɔ kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ commune D kɔnɔna na ko an bɛ don min na i ko bi ale kɔni kɛlen don yɔrɔ ye bi yɔrɔ min ni wagabɔw kɔni ka don ka bɔ a ka ca yen kosɛbɛ kosɛbɛ o tuma an bɛ foli ani waleɲumandɔn k'a ɲɛsin 15 mugu commissaire ma n'o ye Isa Sangare a n'a ka cɛdenw ɲango an bɛ san laban waati minnu na ko lakana tigilamɔgɔw k'u ka wulikajɔ barika kan ka bonya an b'u fo u ka waleɲuman in na. I n'a fɔ an y'a jira aw la cogo min na minisiri min bɛ an ka jamana kɔnɔna na min ɲɛsinnen don an ka lakanako ani sɔrɔsɔrɔw ka ko ɲɛ ma n'o ye Sadio Kamara ye ale fana ye baara dɔ kɛ ayiwa i k'a dɔn kunun tarata décembre kalo tile 17 2024 baara de dɔwɛrɛ ye o ye finitigiya bunakun kɔrɔ bunakun kɔnɔna na n'i ye min kɛ i ni min ka kan k'o ka d'i ma o bɛ i diya don i yɛrɛ la k'i waleɲumandɔn i ka baara kɔnɔna na Sadio Kamara a y'o baaraw kɛ o la minisiriso min ɲɛsinnen don lakanako ma awa o yɛrɛ jabala la ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ nin baara in kɔni kɛra yen nɔ maa minnu kɛra a sɔrɔbaa ye n'o ye ka se ka waleɲumandɔn u ka baara kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya lakana bunakun kan i k'a dɔn san 2024 kɔnɔ o baaraw kɛra ayiwa ministère de la défense ale yɛrɛ jabala kɔnɔna na
awa Sadio Kamara fɛ a ɲɛma tɛmɛ ale yɛrɛ bolo i k'a dɔn kunu tarata décembre kalo tile 17 2024. n'an bɔra yen an y'a yira aw la k'a fɔ CNT n'o ye Conseil national de transition ayiwa kunu tarata décembre kalo tile 17 2024 i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa waleɲumandɔn dɔ fana baara kɛra olu fɛ ayiwa kunungo ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ lajɛ yɛrɛ kɛra CNT o maaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya a ɲɛma n'o ye général de corps d'armée Maliki Diaw ye ale kɔni ye ayiwa maa 35 k'u waleɲumandɔn u ka baara kɔnɔna na i k'a dɔn ka tila k'u bila hukumu dɔ kɔnɔna na o la nin waleɲuman min taara ka ɲɛsin u ma a y'a kɛ ni jamana ɲɛmaa tɔgɔ ye général d'armée Assimi Goïta i k'a dɔn k'a fɔ ale min yɛrɛ ye ordination ye i k'a dɔn k'a fɔ i ni min ka kan baara bunakun kɔnɔna na i ye cɛsiri minnu kɛ k'a ka kan waleɲuman ka dɔn o hukumu kɔnɔna na général Maliki Diaw a ye a ka nisɔndiya jira jamana ɲɛmaa la a ye nin waleya min ta ka ɲɛsin baarakɛlaw kɔni ma ko nin b'a jira ka se ka u bila minan dɔ kɔnɔna na ɲango maa minnu ye nin waleɲumandɔn in sɔrɔ CNT kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ fo u ka baara waatiw batori la an'u ka cɛsiri an'u ka hɔrɔnya baara yɛrɛ kɔnɔna na a da sera ninnu bɛɛ lajɛlen ma k'u ni nin ka kan o la n'i y'a ta k'a lajɛ Conseil national de transition n'o ye CNT a ɲɛmaa ye a tilara k'a fɔ ayiwa Mali denmisɛnw ye ko bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri i k'i cɛsiri fasodenɲumanya baaraw la ninnu minnu filɛ ka nin wale in sɔrɔ nin ye i k'a dɔn ko sini ma Mali kurako hukumu kɔnɔna na ko aw bɛɛ lajɛlen na se k'a sɔrɔ walasa ka se ka baara in kuncɛ Maliki Diaw a ye foli ani waleɲumandɔn k'o ta ka ɲɛsin jamana mara ɲɛmaaw ma u ye nin wale min ta ka ɲɛsin baarakɛlaw ma ko nin b'a to tɔw bɛ se k'u ɲɛmada awa nin wale in fɛ walasa cɛsiri a bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔ Mali kurako o hakilina min bɛ yen nɔ o bɛ se ka ɲɛ an bolo cogo min na. Ministre n'o ye général de division Ablaye Maïga ye ale ye taama kɛ ka taa awa i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ INTM n'o ye baarakɛjɛkulu min an ka jamana kɔnɔ olu ka lafasa tɔnba i k'a dɔn a taara i ɲɛ da o yɔrɔ kan walasa bɛn ani basigi u bɛ se ka don an ka jamana kɔnɔ cogo min na sigafɔ bɛ se ka kɛ cogo min na i k'a dɔn basigi bɛ se ka don an ka jamana kɔnɔ a la k'a fɔ nin kɔni kɛra wale min ni o tɛmɛsenma ko don Mali premier ministre ni ministre fana don min ɲɛsin an ka mara cɛn bɔliw ma général de division Ablaye Maïga a ye nin taama in kɛ ka taa baara in kɔni kɛra u jabala la n'o ye bourse du travail ye o min ye Union nationale des travailleurs du Mali INTM olu jabala don a kɛra kunun tarata décembre kalo tile 17 2024 a lajɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa caman bɛ yen nɔ minnu kɔni ni a kɛra olu nisɔndiyakoba ye ka d'a kan ko nin bɛna kɛ sababu ye sigafɔ o ka kɛ nin jɛkulu in ani mara ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa basigi bɛ se ka don an ka jamana kɔnɔ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka baaradaw la secrétaire général bɛ INTM kunna n'o ye Yakuba Katile ye ale y'i to nin ko in senfɛ k'a ka nisɔndiya k'o jira awa INTM yɛrɛ a tɔndenw bɛɛ lajɛlen o la ka d'a kan ko nin ye fɛɛrɛ ye jɛɲɔgɔnya yɛrɛ gouvernement ale ni baarakɛlaw ka lafasatɔ ni ɲɔgɔn cɛ ko nin bɛna kɛ sababu ye ka se ka bɛn ani basigi ani sigafɔ bɛ se ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na o la Yakuba Katile a y'i banma o kuma kan ka d'a kan ko nin bɛna ayiwa i k'a dɔn jɔsi madi INTM ma ani gouvernement samasalen minnu ni ɲɔgɔn cɛ ɲango ayiwa baarakɛlaw bɛ to ka baara ɲɔngiri min kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ fɛɛrɛw ye fɛɛrɛ minnu bɛ se ka na dansigi o baara kun na premier ministre a ma ka nisɔndiya jɔ o cogo si la ayiwa hakilina min tɛmɛna u ni INTM maaw cɛ bourse du travail la kunun tarata décembre kalo tile 17 2024. An b'an ka jamana kɔnɔ an ma taa an ka jamana kunnafoniw la an bɛ to Faransi jamana kɔnɔna na k'a ladɔnniya k'a fɔ Faransikaw ka jamana ɲɛmaakɔrɔ n'o ye ayiwa Nicolas Sarkozy ko a kɔni i k'a dɔn ko a ɲangira k'a na san 1 kɛ kaso la ayiwa kaso datugulen yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni kunnafoni in kɔni bɔra ka bi i k'a dɔn ayiwa n'o ye Nicolas Sarkozy k'a na san 1 kɛ kaso datugulen la an bɛ dugawu de kɛ sa Ala ka jamanaw basigi. Ayiwa bi Mali kunnafoni lajɛbaw nin bɛ dan sigi bi décembre kalo tile 17 2024 o kunnafoniw la min lasera aw ma Bakari Kulubali fɛ aw ni ce a ka ɲɛmaadaw la a n'a ka kulomajɛw an b'a fɔ a ɲɛna n'a ye kunnafoni ninnu sɔrɔ aw k'u yɛrɛ kɛ an mago bɛ aw ka ladilikanw na walasa aw ka kunnafoni ladilikanw sɔrɔ k'a to aw bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ aw ni ce an b'a fɔ aw na sa aw k'an bɛn waati wɛrɛ.